kuru dɔ bɛ yen nɔ a bɛ to ka sigi muso kɔnɔna na ni an b'a wele fibrome utérin a ka ca kosɛbɛ musow la kɛrɛnkɛrɛnna muso minnu si bɛ daminɛ san 30 la ka yɛlɛ. Nin video in na n bɛna ɲɛfɔ i ye kunba minnu bɛ se ka sababu ye ka fibrome utérin k'o bila muso la, taamasiyɛn minnu b'a la walasa ka dɔn n'a sɔrɔ a b'i la n'a t'i la, kɔlɔlɔ minnu b'a la ani bɛ se ka min kɛ walasa a bɛ se ka dabila ka d'a kan a bɛ dɛnna degun caman caman ye muso kan. O kama i ka video lajɛ fo ka taa fɔ a banna, an ka daminɛ. N'a fɔli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la, n'a nin video in kɛ ka d'a kan muso caman bɛ yen nɔ kuma caman u bɛna dɔgɔtɔrɔso la u ka lajɛliw kɔfɛ an bɛna ye k'a fɔ degun b'u kan, dɔw yɛrɛ bɛna k'a fɔ ko fɛn ɲɛnama ɲɛnama bɛ ka tagama olu kɔnɔ k'olu t'a dɔn ko fɛn o fɛn de don, donc o la u bɛ jɔrɔ u bɛ hami, donc ni lajɛliw kɛra lajɛliw kɔfɛ an bɛna ye k'a fɔ bana dɔ b'u la n'an b'a wele fibrome utérin, bamanankan n'an b'a wele kɔnɔbara kuru, donc a bɛ bonya kosɛbɛ i bɛna taamasiyɛnw dɔn walasa ka dɔn n'a sɔrɔ a b'i la n'a t'i la. Nka a bɛ fɔ waati min na k'a fɔ ko fibrome bɛ muso la o y'a ye k'a fɔ denwolonugu kɔnɔna na n'a sɔrɔ i tɛ denwolonugu dɔn a filɛ nin ja la ɲɛ b'a la cogo min na, donc a bɛ bara dugumala la den bɛ kɔrɔbaya yɔrɔ la n'an b'a wele tubabukan na utérus, donc ale kɔnɔna na fɛn dɔw de bɛ yen nɔ, donc couche minnu bɛ yen a dilannen don cogo min na fɛnw de bɛ yen nɔ n'an b'u wele endomètre ani myomètre ninnu, donc maintenant a bɛ daminɛ o yɔrɔ in de la fo ka na kɔrɔbaya. Nka i ka dɔn k'a fɔ fibrome utérin o de dɔn don kosɛbɛ nka tɔgɔ wɛrɛw b'a la, a tɔgɔ dɔ ye mun ye an b'a wele myome, tɔgɔ wɛrɛ fana b'a la tuguni ni dɔw b'a wele léomyome, donc ninnu bɛɛ y'a tɔgɔw ye nka bamanankan na a b'a wele kɔnɔbara kuru, donc a dɔw la fana walasa i k'a faamuya bamanankan na dɔw fana b'a wele ko bon, voilà ma dɔw fana y'a tɔgɔ dɔ ye, voilà nka tubabukan na donc walasa i k'a faamuya kosɛbɛ fana dɔw fana b'a wele tumeur. Nin video in na i bɛna fɛn caman caman faamuya la ka d'a kan degun de don a bɛ musow sɔrɔ, nka i ka dɔn k'a fɔ n'a ye muso sɔrɔ wagati min na denwolonugu kɔnɔna na, donc a dɔw la i b'a sɔrɔ muso tɛ bɔ a kalama, a bɛ mɛn ka sɔrɔ muso la ka sɔrɔ a t'a kalama, nka dɔw la a bɛ se ka bonya fana k'a kɛ i b'a fɔ muso kɔnɔma don, donc n'a kuru bɛ bonya, donc a dɔw la a bɛ se ka muso b'a jate k'a fɔ ale kɔnɔma don ka sɔrɔ a kɔnɔma tɛ nka i b'a sɔrɔ kuru in de b'a kɔnɔna na. Nka walasa i k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ a b'i la walima n'a t'i la i k'a dɔn k'a fɔ taamasiyɛnw bɛ se ka y'a la, nka dɔw la fana i b'a sɔrɔ taamasiyɛn yɛrɛ t'a la, muso bɛ se k'a dɔn a dɔw la n'a nana lajɛli la dɔgɔtɔrɔso la walima ni kɔnɔ y'a degun n'a nana lajɛli la o n'a senfɛ, walima muso bɛ n'u tɛ ka den sɔrɔ n'u nana lajɛli la a dɔw la an bɛ se ka ye o senfɛ, walima muso bɛ ko kɔnɔdimi tugu minɛ kuma ni kuma, donc maintenant n'a b'u degun n'u nana dɔgɔtɔrɔso la lajɛliw kɔfɛ arajow kɔfɛ echo kɔfɛ an bɛna ye k'a fɔ fibrome b'u la, voilà donc caman b'a ta dɔn o de fɛ. Voilà nka i ka dɔn k'a fɔ taamasiyɛnw bɛ a la fana kuma dɔw la i bɛ se ka taamasiyɛn dɔw jateminɛ, o taamasiyɛnba o dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka sababu ye ni muso ka laada bɔ ni o fanga bɛ bonya kosɛbɛ, laada bɔta o bɛ caya kosɛbɛ, ani fana laada bɔra laada bɛ ka bɔ wagati min na i b'a sɔrɔ a dɔw la fɔ joli kurukuru yɛrɛ bɛ k'a la ani laada kuntagala bɛ se ka janya, voilà n'an b'a wele ménorrhagie, donc maintenant o ye a taamasiyɛnba dɔ ye. Taamasiyɛnba wɛrɛ mun ye fana i b'a sɔrɔ laada bɛ na ka sɔrɔ a na wagati tɛ, i b'a sɔrɔ ni jolibɔ banna muso ka règle ni jolibɔ banna, donc maintenant wagati a kan ka wagati jan de kɛ walasa a ka laada wɛrɛ ye, wala misalala kalo kelen ɲɔgɔn na, donc maintenant mais i y'a sɔrɔ ale la i b'a sɔrɔ jolibɔ bɛ kɛ laadaw ni ɲɔgɔn cɛ, voilà donc jolibɔ bɛ kɛ ka sɔrɔ laada na wagati yɛrɛ ma se, donc maintenant n'an b'a wele ménorrhagie, donc maintenant a bɛ se k'o fana kɛ. A bɛ se ka na taamasiyɛnba wɛrɛ fana i b'a sɔrɔ muso kɔnɔbara o bɛ giriya, kɔnɔbara bɛ giriya a yɛrɛ ma k'a kɛ i b'a fɔ a kɔnɔma de don, dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko fɛn ɲɛnama de b'olu kɔnɔ, a bɛ fɛn ɲɛnama bɛ tagama tagama, donc maintenant a dɔw la muso kɔnɔ yɛrɛ bɛ bonya, donc i b'a fɔ ko a kɔnɔma de don ka sɔrɔ a dun kɔnɔma tɛ, donc maintenant n'i y'o yɛrɛ la a dɔw fana o y'a taamasiyɛnba dɔ ye, n'i sera dɔgɔtɔrɔso la a caman na ni lajɛli kɛra i b'a ye k'a fɔ a bɛ se ka kɛ o ye n'an filɛ ka kuma min kan n'o ye fibrome utérin. Maintenant dɔw wɛrɛ fana bɛ yen nɔ a bɛ se ka sugunɛ misɛnnin kɛ a bɛ se k'o bila muso la, o bɛ sɔrɔ mun fɛ ka d'a kan denwolonugu ni ale bonyara ni kuru b'a kɔnɔna na, donc maintenant ale fanga bɛ se ka da sugunɛ bara kan n'an wele vessie, donc n'o kɛra sugunɛ misɛnnin kɛ o bɛ se ka caya. A bɛ se ka na taamasiyɛn wɛrɛ tuguni i b'a fɔ kɔnɔja n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ se k'o surunya muso fana na, donc olu fana ye taamasiyɛn dɔ ye i bɛ se k'olu jateminɛ. Taamasiyɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ fana i bɛ se k'o jateminɛ fana, banakɔtaa yɔrɔ a dɔw la a bɛ se k'u dimi n'an b'a wele maladie hémorroïdaire, donc a bɛ se k'o surunya muso la, donc maintenant olu taamasiyɛn banakɔtaa yɔrɔ to k'i dimi, donc olu fana ye taamasiyɛn dɔ ye. Walima muso min bɛ yen fana k'a fɔ n'i bɛ kafoɲɔgɔnya kɛ i b'a sɔrɔ dimi bɛ kɛ kafoɲɔgɔnya la, i b'a sɔrɔ ni k'i bɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ olu ka nafa sɔrɔ furulabato la i b'a sɔrɔ i bɛ dimi de sɔrɔ, dimi de fanga bonya kosɛbɛ, donc n'i y'o yɛrɛ la donc a dɔw la n'i taara dɔgɔtɔrɔso la i b'a ye k'a fɔ fibrome de don. Donc o bɛɛ tɛmɛnen kɔ fana i ka dɔn k'a fɔ a bɛ se ka muso ka denko a bɛ se k'o fana sumaya, a bɛ se ka denko fana gɛlɛya, donc maintenant n'i ye taamasiyɛnba ye, donc maintenant n'i y'olu jateminɛ yɛrɛ la i ka taa dɔgɔtɔrɔso la, donc ni dɔgɔtɔrɔ ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a echo kɛ k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a dɔw la a bɛ se ka kɛ fibrome ye.
n'a de yen bɛɛ ni tamasiyɛn bɛɛ lajɛlen faamuya donc bɛɛ sɔrɔlen o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ sɔrɔ cogo b'a la voilà donc sɔrɔ cogo b'a la nka dɔw la sɔrɔ cogo dɔw dɔnnen don mais sɔrɔ cogo dɔw bɛ yen nɔ olu dɔnnen tɛ voilà mais sɔrɔ cogoba mun bɛ yen nɔ donc an bɛ se ka min f'i ye i bɛ se k'i hakili to min na kosɛbɛ donc o n'a olu facteur favorisant minnu bɛ se ka surunya muso la donc an t'a fɔ jagoyanifin k'a fɔ o de b'a bila muso la nka olu bɛ se ka sababu ye k'a surunya muso la o de ye mun ye bɔkolo n'a sɔrɔ muso min bɛ k'a fɔ i bamuso ko fibrome utérine de la k'a minɛ ka tɛmɛ voilà donc n'o ye bon ye donc k'o y'a denwolonugu bon ye k'o y'a bamuso sɔrɔ ka tɛmɛ walima fana a y'i kɔrɔmuso walima i dɔgɔmuso i ni min bɛ fa ni ba la voilà n ka m'o de ma i ni min bɛ fa ni ba la n'a sɔrɔ a y'olu dɔ sɔrɔ ka tɛmɛ donc i ka dɔn k'a fɔ a dɔw la a bɛ se k'i sɔrɔ o y'a facteur favorisant dɔ ye a bɛ se ka sɔrɔ dɔ wɛrɛ fana fɛ tuguni a yira k'a fɔ muso min bɛ yen nɔ ni o ye farafin ye donc farafin muso donc a yira k'a fɔ fibrome utérine surunya ka di olu la kosɛbɛ ka tɛmɛ tubabu musow kan n'o ye ethnie donc maintenant i hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ donc olu ye facteur favorisant ye o t'a yira k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye tubabu ye k'a t'i minɛ walima mɔgɔ min ye farafin diyagoya fibrome utérine b'i minɛ o tɛ nka surunya ka di farafin musow la kosɛbɛ ka tɛmɛ tubabu musow kan donc maintenant i hakili to o yɔrɔ fana o de ye facteur favorisant dɔ ye facteur favorisant wɛrɛ ye mun ye tuguni min bɛ se ka a surunya muso la n'o ye hormone sexuelle ye donc maintenant muso farisogo la hormone dɔw bɛ yen nɔ n'olu ye oestrogène ani progestérone maintenant o hormone ninnu donc maintenant a caman na olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka fibrome teliya muso fɛ yen nɔ kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ sɔnni muso ka balikuya i b'a ye fibrome t'a minɛ donc sɔnni muso denmisɛnninw a t'olu minɛ donc muso min fana bɛ yen nɔ n'u tilala laadabɔ la n'u taru ka ménopause la donc n'u si kɔrɔbaya la san caman na san 50 kɔfɛ donc a ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a k'olu fana minɛ kosɛbɛ a dɔw la n'a b'olu la yɛrɛ i b'a ye a bɛ dɔgɔya a yɛrɛ ma f'a bɛ tunu donc maintenant o ye dɔ ye mais a bɛ muso sɔrɔ kosɛbɛ wagati min na u b'u ka den sɔrɔ 12 la donc maintenant k'a daminɛ laadabɔ ye wagati ka taa bila laada jɔli ye wagati la donc maintenant o ye ménopause donc wagati de kɔnɔna na kosɛbɛ donc i b'a ye k'a fɔ a bɛ muso sɔrɔ kosɛbɛ n y'a fɔ ka daminɛ san 30 la a caman na ka yɛlɛ donc maintenant o fana ye sɔrɔ cogo dɔ ye n'o ye facteur favorisant minnu bɛ se k'a surunya muso la fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se k'a surunya muso la tuguni donc o ye bonya ye awɔ muso min bɛ k'a fɔ i ka bon kojugu i b'a dɔn k'a fɔ fibrome fana a bɛ se k'a surunya la kosɛbɛ n'o ye kɔnɔbara kurun ye donc a bɛ se ka sababu ye k'a surunya la donc i kana sɔn cogo si i ka bonya ka d'a kan o fana ye facteur dɔ ye a yira k'a fɔ muso min bɛ k'a fɔ u bɛ den caman sɔrɔ muso min bɛ den caman sɔrɔ donc maintenant fibrome surunya ka di olu fana na kosɛbɛ ka tɛmɛ muso minnu tɛ den caman sɔrɔ donc i fana b'o dɔn maintenant fɛn wɛrɛw fana bɛ yen nɔ tuguni i bɛ se ka hakili to min na muso min bɛ yen n'u kɔnna k'u ka laada ye joona donc k'a daminɛ muso sɔnni san 12 cɛ voilà daminɛ san 12 la ka yɛlɛ a ka dɔgɔ olu fɛ yen nɔ mais a daminɛ muso min ka laada ye joona sɔnni san 12 cɛ donc maintenant olu muso sugu a surunya ka di olu fana na kosɛbɛ ninnu bɛɛ ye facteur favorisant ye ani fana muso min bɛ k'u bɛ gulɔ fana min m'a dɔn i t'o min yɔrɔ donc muso min fana bɛ k'u bɛ gulɔ min donc maintenant a yira k'a fɔ a ka surun olu fana na kosɛbɛ donc ni ye facteur ye fɛn minnu bɛ se ka surunya muso la voilà mais a dɔw la a bɛ se ka i minɛ ka sɔrɔ ninnu si yɛrɛ fana tɛ voilà donc n'an wele les causes inconnues donc o fana bɛ yen nɔ i bɛ hakili to o la kosɛbɛ nka i ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔw fana bɛ a la a kɔlɔlɔba dɔ ye mun ye fɔlɔ a bɛ se ka sababu ye ka muso ka den sɔrɔ ko sumaya awɔ a bɛ se ka den sɔrɔ sumaya donc i bɛ hakili to a la kosɛbɛ muso min bɛ k'a fɔ ko fibrome b'i la donc i k'a dɔn ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw ka furakɛ a furakɛli wagati la o de ka fisa sinon n'a sɔrɔ i bɛ den kɔ a bɛ se ka sababu ye k'i ka denko o gɛlɛya maintenant muso min fana bɛ k'a fɔ k'i sera ka kɔnɔ fana ta ka fibrome to i la voilà donc i kɔnɔma kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko kɔnɔbara kuru in k'o bɛ yen nɔ donc o la a dɔw la a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ fana ye a kɔlɔlɔba dɔw bɛ se ka kɛ mun ye a bɛ se ka sababu ye ka muso kɔnɔ tiɲɛ n'a bɛ se ka na ni fausse couche ye donc i hakili to o la kosɛbɛ a bɛ se ka na ni dɔ wɛrɛ fana ye tuguni a bɛ se ka muso jigin ka sɔrɔ a jigin wagati n'o ma se n'an l'accouchement prématuré a bɛ se ka sababu ye k'o lasurunya muso la kosɛbɛ walima a dɔw la fana jiginni fana kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ jolibɔ fanga bɛ se ka bonya kojugu donc maintenant n'i y'o kɔlɔlɔba ye i bɛ hakili to min na voilà donc n'a sɔrɔ fibrome b'i la i ka taa dɔgɔtɔrɔso i kana a kɛ bolokɔfɛn i ka taa ka furakɛli cogo ɲuman na voilà maintenant walasa ka sɛbɛntiya docteur bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ donc i ko kɛ k'a lajɛ walima radio wɛrɛ bɛ n'an wele IRM donc olu bɛ se ka kɛ k'a lajɛ walasa ka se ka sɛbɛntiya n'a sɛbɛntiyara donc maintenant a kan ka furakɛ cogo min na i ka docteur b'o fɔ i ye n'a bɛ se ka mun de kɛ walasa i bɛ se ka kisi fibrome utérine ma n'o ye kɔnɔbara kuru ye donc i ka dɔn fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ a dɔw la i bɛ se k'i hakili to min na n'o i bɛ se k'olu matarafa nka a dɔw la i seko matarafa i seko t'o la ka d'a kan n y'a fɔ k'a fɔ nka a dɔw bɛ se ka sɔrɔ ka sɔrɔ kun yɛrɛ i tɛ se ka kun jɔnjɔn kelen fɔ a la
donc ni kun jɔnjɔn kelen n'o o dɔnnen tɛ donc maintenant o dɔw bɛ se ka kɛ n'olu don i seko t'o la dɔw fana bɛ yen nɔ y'a bɔ k'olu n'a ɲɔgɔnna n'o i seko t'o fana na nka i seko bɛ min na o ye bonya ye i k'i mabɔ bonya la i seko b'o la donc i seko bɛ dɔ wɛrɛ fana na n'o ye gulɔmi ye donc i b'i mabɔ la donc o fana i seko dɔ ye donc i bɛ se k'ale to o fana kosɛbɛ min nafa ka bon kosɛbɛ i seko wɛrɛ mun ye tuguni i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o nafa ka bon kosɛbɛ a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka fibrome to i la donc maintenant fɛn caman caman bɛ yen a bɛ se ka nafa caman ɲa a bɛ se ka sababu ye hali fibrome fanga a bɛ se ka dɔgɔya kosɛbɛ donc i bɛ hakili to o la kosɛbɛ min bɛ se ka sababu ye ka kɔnɔbara kuru in walasa degunba mun b'a la walasa i bɛ se ka kisi o ma. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n bɛna fɛn damadɔ fana fɔ i ye mɔgɔ min bɛ k'a fɔ ko fibromyalgie b'i la donc i k'i hakili to kosɛbɛ i ka dumuni kɛtaw la i k'i mabɔ sogo bilenman na n'an b'a wele viande rouge wala i k'ale dun nɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ min ka ɲi kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ hali a tununi na ka bɔ farisogo la donc i k'i hakili to a la kosɛbɛ walima dumunifɛnw bɛ n'u fanba dilannen don sogo la n'an b'a wele charcuterie donc maintenant olu dumunifɛn dunni i k'i mabɔ olu fana na ani bɛri walima gâteau ninnu donc i k'olu dunni i k'olu nɛmɛ kosɛbɛ i ka dumuni duntaw la n'o de y'a faamuya donc ne y'ale to n na a bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ nka i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na ni i y'a ye k'a fɔ degun bɛ kɔnɔbara kan n ye taamasiyɛn minnu fɔ walima ale ka laada bɛ ka ɲagami cogoya min na jelibɔw fanga bɛ ka bonya n ye taamasiyɛn minnu fɔ wala donc walima a kɛra ko kuru bɛ kɔnɔbara la walima fɛn ɲɛnama dɔ bɛ ka tagama kɔnɔbara la i kana sigi so i ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka lajɛ n'a sɔrɔ kɔnɔbara kurun de don k'a fɔ timɛri de don donc maintenant kɔn bɛ k'a ma joona walasa bon bɛ yen nɔ a bɛ se ka furakɛ joona a bɛ se ka nɔgɔya a dɔw la furaw bɛ se ka kɛ ka ban joona a dɔw la fo a bɛ kɛ opération ye nka n'i kɔnna taa dɔgɔtɔrɔso la a caman na a bɛ se k'i kisi opération ma donc maa de y'a faamuya n'a sɔrɔ nin video in diyara i ye k'a fɔ i ye fɛn caman caman faamuya a la donc maintenant i k'i abonné i ka j'aime ta i k'a dɔn k'a fɔ samedi o samedi an bɛ video kura kɛ walasa o kunnafoniya ɲuman d'e ma.